Titi Nyare ale de taara ka sigi Bamako tu tigɛbaw ka dubaw kunna ka sanga ni o ka laadaw baaraw lakileli ye kawla dɔnniya k'a fɔ a kɛra nisɔndiya ani farifunu kɔnɔ min baaraw siriya la maaba caman fɛ depuis jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔ bilaw dadala dugutigiw diinɛ ɲɛmaaw maa caman yera kɛnɛ kan walasa ka se ka taa kɛ ni baara ninnu sira ye ne ye anw donkan na bi bamanan kunnafoni kɔnɔna na kunnafoni wɛrɛ fara min kan ka wala aw ye bamanankan cɛ ɲina sɔɔni. Ni mami ye kalenkan kɛ tɔrɔmuso ka pani jazali ye ni sɔnnifɛn ma ban a dɔw la i bɛ sɛgɛn pani na baw ale tɛ baara wɛrɛ kɛ panganciw kɔ nɛgɛ kanɲɛ 23 bɛ a kan Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn ni kuma y'a sɔrɔ minnu sigi mɛ ka ɲɛmaa da Sherifa TV Jakanso fɛ jango ka se ka bɔ kunnasiri ani kunpanna ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ a ye bamanankan kunnafoni waati selen ye nin ye i n'a fɔ n bɔra ka aw kulela sumu don kana cogo min na Titi Nyare de taara ka sigi Bamako tu tigɛbaw olu ka dubaw kunna kawla dɔnniya k'a fɔ ka sanga ni o ka laadaw baaraw la timɛni ye o siratigɛ la kɛnɛba sigi la ka bɛn ni sibiri don Février tile 7 san 2026 ye min kɔnɔna na o ye o ka laadaw caman lakilenni ka sɔrɔ ka taa ka sigi golo kunna kawla dɔnniya k'a fɔ baara in siriya la maaba caman fɛ depuis diinɛ ɲɛmaaw jamana ka nɔrɔ bilaw o n'o ɲɔgɔn caman Mamadu Benisiri Usumano ani Sama Tarawele olu tun bɛ Sherifa TV tɔgɔ la. Bamako tu tigɛbagaw famille fondatrice ye ɲɛmaa kura sɔrɔ a tɔgɔ Titi Nyare a ka sigili ɲɛmɔgɔya la o baaraw kɛra ka bɛn ni sibiri don Février kalo tile 7 ye a sen fɛ fɔli sen kɔrɔw dɔnsen kɔrɔw an ka kɔrɔlenw olu bɔra k'u yira jama la k'a yira k'a fɔ ko hali bi hakili bɛ an ka dɔnsen kɔrɔw ni an ka laadalakow la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ in kan maaba caman tun bɛ yen nɔ diinɛ ɲɛma laadala ɲɛma ka taa bila an ka minisiriw la olu tun bɛ yen minisiri mun ɲɛsinnen don diinɛko ani batoko kunkanko ɲɛnabɔli ma Dr Umar Kone a ye a ka nisɔndiya yira an ka jamana tigisigi a bɛ an ka danbe yira a bɛ an ka kokɔrɔ yira a b'a yira ko Mali ma fili a yɛrɛ ma a b'a yira k'a fɔ waati na an jigi ko an bɛ tigɛ n'an sera ka taa an ka danbe ma an b'a ye k'a fɔ ja hali bi an ka kɔrɔmuw bɛ sen na an bɛ foli kɛ an ka fɔlikɛlaw ye mun ye an ɲɛnajɛ sisan kɛnɛ kan jeli Sumano a bɛ se kuma na mais cɛjan min bɔra sisan ka dɔn kɛ a tɛ se o ta ɲɔgɔn na dɛ Saka min fana bɔra ko kɔnɔ ne ɲɛ taara la o ye lama ali min kɛ sisan e fana tɛ se k'o kɛ ni min filɛ nin ye a bɛ an hakili jigi an ka burusi kɔnɔna fiw de la o nana ka na an ɲɛnajɛ Bamakɔ yan an b'o fɔ k'o barika la jamana gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minisiri min bɛ yan minisiri min tɛ yan o bɛɛ lajɛlen ka folikan de bɛ an da ka nisɔndiya jira k'a fɔ an ka jamana tigi min bɛna sigi bi k'a fɔ an jɛna n'a ye bi an jɛna n'a ye sini an bɛ a kɔ a ka ladilikanw kɔ an bɛ a kɔ a ka bɛrɛsɛrakaw kɔ k'a yira k'a fɔ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ anw ye jamana gérebaw ye politiki sira fɛ mais jamanadenw ni anw cɛ ye olu le ye an bɛ a fo k'a barika la n'an bɔra o foli la famille fondatrice bɛɛ lajɛlen na an ye aw fo an bɛ Nyare o ye dugutigikaw ye ka Darabew fo ka tila ka Turew fana fo an ka Bamakɔ misiriba alimami ale bɛ yan Saka hali n'i m'a dɔn n'i y'a jɛnya dɔn i n'a dɔn k'a fɔ ko nin ye Bamakɔ misiriba alimami ye Sumano an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan an bɛ farafoni kɛnɛ kan an tɛna kuma jɛnya parce que mɔgɔw mɛna sigi la an ka ANC ambassadeur fɛn fɛn bɛ yan an b'o fana fo ka fara ambassadeur tɔw fana kan mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen jeliw n'u o ye kɛnɛ sɔrɔ an b'o fo k'o barika la. Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique a maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seydi Badara Aliyu Haidara ale mun nana cɛkɔrɔba nɔ la a ye dugawudon kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin dugutigi kura in ma walasa Ala bɛ se k'a ka baaraw nɔgɔya bolo sijan kɔnɔna la cogo min na. An nisɔndiyara an bɛ fɔ ka tanu di Ala de ma ka Ala barikada ni an ka cɛkɔrɔba dara ne ye k'an bila ka na an kana an sen jɔ a tɔgɔ la nin kɛnɛ sanuma in kan kɛnɛ min ni a bɛ fɔ a ma ko Bamakɔ dugutigi sigi min bɛ tali kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ka wasa kɛnɛ la alors kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin
faama minnu nana kana fara kɛnɛ sigibaw kan ani mɔgɔ bɔra yɔrɔ la kana fara u kan an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu de kɛ ni sigi kura min kɛra ni o ye dugutigi sigi kura ye ni o ye jamanatigi sigi kura ye ala bɛ se cogo min na k'a kɛ hɛrɛ jamana in bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛ hɛrɛ bamakɔkaw ma ani maliyɛn bɛɛ ani fo ka bɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya hali bi ala ko o kalifa an n'a la ɲɛmɔgɔya min dira a ma a ta fanga ala k'a di a bɛna baara minnu kɛ ala ka hakili ɲuman ni faamu ɲuman di a ma baara ninnu kɛli la merci beaucoup. An ma hakili lajigin k'a fɔ dugutigi kura mun sigilen filɛ nin Bamakɔ kunna nisɔndiya fɛnw ni a bɛ fɔ a ma kado o caman dira a ma lasigidenw fɛ minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ ani maaba wɛrɛw fana fɛ. Centre international de conférence de Bamako CICB o de sugantira ka bɛn ni sibiri do février kalo tile 7 san 2026 ye. École de santé de Bamako fɛ walasa ka se ka baara dɔw sigi sen kan min bɛ ye kalankuncɛ baaraw ye ka taga ɲɛsin u ka kalandenw ka seerekulu dɔw ma promotion 2024-2025 kalo donna k'a fɔ a baara in kɔni sɛbɛ kɔrɔ denbayalabaw min bɛ tali kɛ kalankaramɔgɔw la denmansaw ani ekɔlidenw yɛrɛ ka fara jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔbilaw kan fo ka se kɛnɛ tigilamɔgɔw ma caman ye wele jaabi walasa ka se ka taa kɛ baaraba ninnu seeriya ye Asanatu Traoré ani Fuseni Keta olu tun bɛ Sirifɛ TV tɔgɔ la. École de santé de Bamako olu ka bolofara minnu bɛ Bamako faaba kɔnɔ ka sanga n'u ka kalankuncɛ ye promotion 2024-2025 ni kɛnɛ in bɛ tali kɛ olu ka diplôme di de kan a denfaya bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen talen kun do ka di Monsieur Sekina Malahiya Kamara de ma n'ale ye maa ye min ka wuli ka jɔ ani cɛsiri dogolen tɛ maa si la kɛnɛya ko binna kun kan wa n'a jɔyɔrɔ yɛrɛ bonyana kalanso in ka ɲɛta sabatili la ni diplôme di kɛnɛ kɛra wagati ye fɛn min ye bilasiralikan ladilikanw ka ta ka di maaw ma minnu tilala u ka kalan na ni an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ k'u ye dɔnta caman de sɔrɔ kɛnɛya ko binna kun kan walasa o nasira fɛ u bɛ se ka u ka baara la waleya ka ɲɛ. Ekɔliden mun y'a ka diplôme sɔrɔ bi a ka ca maa 700 ye ni ekɔliden ninnu bɛna jamana dɛmɛ baaraw la n'o ye kɛnɛya tagabolo ye on est sûr que an ye baara mun k'u kun ni ala sɔnna ma u b'u jɔyɔrɔ fa jamana jɔ la donc n'u taara baarayɔrɔ la sisan u bɛna taa étape wɛrɛ de daminɛ yen nɔ o ye kɛnɛya baaraw ye ni kɛnɛya sow la yen nɔ donc an bɛ ladilikan minnu d'u ma u ka baara kɛ ni sɛbɛ ye u ka baara kɛ ni hɔrɔnya ye i b'a fɔ an y'u dege a la cogo min na ekɔliso kɔnɔ u kana don kokolon da fɛ parce que mɔgɔ si t'i laban cogo dɔn i bɛ laban cogo min na mɔgɔ si t'o dɔn ne yɛrɛ mun filɛ ne bɛ se ka taa n yɛrɛ sɔrɔ ninnu de bolo sini ma sinikɛnɛ ma donc n bɛ ladilikan min f'u ɲɛna u ka baara kɛ tiɲɛ kan ani sɛbɛ kan. Kalanden somaw olu minnu y'u ka nisɔndiya an'u ka wasa jira ka sanga ni ekɔliso kɔfɔlen suganti u denw ka kalan hukumu kɔnɔ kɛnɛya ko nasira fɛ. Ka taa ɲininkali kɛ a ka kalan bɛ cogo min na ka taa ɲininkali kɛ kalan bɛ cogo min na ekɔli la surtout la discipline ladamu n y'a sɔrɔ vraiment ladamu b'a ka ekɔli la donc vraiment moi je suis très content et vraiment n b'a ɲini en tout cas denmansaw minnu den bɛ fɛ ka dɔgɔtɔrɔya kɛ baki kɔfɛ u ka taa n'u ka denw ye école privée de santé de Sotiba. Kalandenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa min kumana a ye foli ni wale ɲuman dɔn kɛ école de santé hakilina ɲuman tabaw ma ka sanga ni kalan kɛko ɲuman min taara ka ɲɛsin olu ma u y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛya ko binna k'u kan olu ye dɔnniya camanw de sɔrɔ minnu ni u bɛna o la waleya walasa u bɛ se k'u yɛrɛ nafa ani u ka jamana. An somɔgɔw ani ekɔliso yɛrɛ tigi ani mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ yɔrɔ suru ani yɔrɔ jan na an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma bi ye a laban ye fɛn laban de don mais a daminɛ de don tuguni sabula an bɛna don wagati wɛrɛ kɔnɔ wagati fana ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye vie professionnelle yɛrɛ ye sisan parce que kalan kɔni banna alhamdulilayi mais sisan an bɛna pratique de daminɛ pratique dun a bɛ améliorer ka taa don o don an bɔra ka qualification kɛ sisan ni ala sɔnna an b'an seko k'a la an tɛna faso janfa an tɛna banabagatɔw janfa kalikan kɛra cogoya min na an b'a kɛ o cogoya la ni ala sɔnna. Alhamdulillah n bɛ fɔlɔ ka ala de fo ala min sɔnna ka bi don in yira n na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n tɛ ɲinɛ k'an ka sababu ɲuman fɔ n'o de ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye parce que ale de kama bi ne sera ka nin don in sɔrɔ quoi n tɛ ɲinɛ n'a ka denbaya si kɔ n b'a bɛɛ fo ani n ba n'o ye tante Aisha Kulubali n ba bɛɛ ka foli bɛ yan nɔ n bɛ bɛɛ fo ne bɛ ala dɔrɔn de fo ka ekɔliso mɔgɔw fo tiɲɛ yɛrɛ la ESB ye ekɔliso ɲɛnɛma ye an bɛ taga 8h an bɛ jigin 18h formation ɲumanw d'an ma an b'u fo k'u barika da.
kalanden minnu ye u ka diplôme sɔrɔ nin ye u ye seereyakanw ta ni an b'a fɔ o ma serment d'Hippocrate n'a ma ɲɛ olu ka baara bɛ na ɲɛsin maaw furakɛli de ma o baara min ni o tɛ taa dusumaɲɔ ani cɛsiri kɔ k'u bɛ n'o kɛ jɛlenya ani kilennenya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka sanga ni kalanfaw ye minnu ka cɛsiri bonyana trophée Ciwara tara ka di u ma ni k'o kɛ wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin u ka baara ɲuman kɛlenw ma écoliden minnu ye saraw la kumabaw cɛ ni kɛnɛ in kɛra wagati ye fana k'u ladiya ani ka bonyamasegin k'u ye walasa écoliden tɔw bɛ se k'u ɲɛmadaw fɛ bakuruba la kɛnɛ in kun cɛra ni diplôme diw ye Memorial Modibo Keita o de sugantira walasa ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ taa ka kɛ seko ni dongo cogoya la jirɛjɛkulu fɛ min bɛ wele association Gidima kan kafo ka olu ka baara ta ko naaninan ni ka a sigi sen kan o siratigɛla n'a ma ɲɛ k'a fɔ seko ni dongo don a baaraw kɔni kɛra sababu u ka jirɛjɛkulu ni tɔndenw ani u ka ni ɲɔgɔn u ka ye ka caya walasa ka se ka taa tali kɛ maa dama ka kɛ seereya ye u ka seko ani dongo baaraw la Ameta Traoré ani Bokar Traoré olu y'a sira Sherifa TV tɔgɔ la ka sangani bɛn kelenya kotontala u ni ɲɔgɔn cɛ marakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na association Gidima kan kafo Bamakɔ yan nɔ olu ka seko ni dongo ta ko naaninan k'o baaraw lawaleya n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na 4e édition de la journée culturelle de l'association Gidima kan kafo walasa ka se ka marakaya yɛrɛ sankɔrɔta u ka kɔrɔlenko taabolo fo ka taa se zanaw ɲɛfɔli ma chiffres ye communauté Gidima bɛ Bamakɔ yan ani minnu bɛ Faransi minnu bɛ Kayi minnu bɛ Gidima Moritani fana parce que Gidima ka tɛ Mali dɔrɔn ye Gidima Moritani fana bɛ yen donc an ka siko ye ka bɛɛ wele ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan autour de la culture ka yira an denw n'an dɔgɔninw na ko an bɛ Bamakɔ de mais an bɔra yɔrɔ dɔ la qui s'appelle Gidima mɔgɔw kana ɲinɛ o kɔ mɔgɔ i mana kɛ yɔrɔ i kana ɲini ka danbe kɔ i kana ɲini bɔyɔrɔ kɔ bi tile na baara kɛ ka ca an ye fɛn caman yira mɔgɔw la conférence b'a la an bɛ an ka kokoro yira mɔgɔw la fɔlɔ donc an ka tradition ani an ka dumuni sogo fɔlɔ an ka mɔgɔw tun bɛ dumuni minnu tobi dumuni mɔgɔ fana tu dɔn an bɛ ka denmisɛnninw na an ye conférence fana organiser thème b'a la panel fila bɛ b'a la panel fɔlɔ ye ka mɔgɔ hakili jigin ko depuis lawale problème kun b'an ka sow kɔnɔ problème kun b'an ka dugu kɔnɔ mais mɔgɔw kun bɛ sɔrɔ ka problème régler ka sɔrɔ a ma taa kɛ tribunal taga ye a ma kɛ police taga ye an bɛ n'o yira mɔgɔw la thème fila ye ka denmisɛnw encourager c'est vrai ni ko maraka mɔgɔw bɛ miiri taama dɔrɔn de la mais an bɛ yɛrɛ denmisɛnninw na ko taama dɔrɔn tɛ fɛn di mɔgɔ ma i bɛ se yɛrɛ to Mali kɔnɔ ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ. Segin ta ko naaninan na marakaw bɔra kosɛbɛ diɲɛ fan 14 na ka n'a waleya kɛnɛ in denfaya ni denbaya tun bɛ maa minnu bolo u ka laseliw kɔnɔna na u ye foli kɛ ka ɲɛsin naabaa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la association Gidima kan faso olu sugandili la k'a jar'u ye kosɛbɛ ko bari marakaw bɛɛ ye kelen ni ka welewelekan da ka lase walasa togoya min na u ka seko ni dɔnko ninnu kana tunu ka sanga ni diɲɛ seleke naani taabolo kuraw ye an nana ka na marakaw denw représenter Bamakɔ yan n'o ye Mali kɔnɔna ye ayiwa an bɔra nisɔndiya min b'an na parce que ne de nana ka na an ka présidence représenter n'o ye marraine ye madame Kamisogo Kadi Gandega a sen ma y'an sɔrɔ mais a ye ne bila ka na ko n kana représenter donc o nisɔndiya de bɛ n na o nisɔndiya bɛ an bɛɛ la donc an bɛ foli kɛ ka barika kɛ donc ala ka nin kɛ siɲɛ fɔlɔ ala ka n'a ka laban ka si ni kɛnɛyaw di ka faamaw fana fanga se u ka se ka baara ninnu a timɛ an ka dugu denmisɛn kulu min farala ɲɔgɔn kan a ka ca kojugu ka se ma ko n ka kɛ parrain ye n ka ɲɛmɔgɔya ta n ka bila u ɲɛ n ka sira yir'u la a diyara n ye a bonyana ma ne de kun ka t'u nɔfɛ mais olu de nana ne nɔfɛ mais ne b'u fo dan tɛ foli min na welewelekan bɛ n bolo u ka to bɛn na u k'a yira ko marakaya tɛ wari ɲini dɔrɔn ye danbe de bɛ marakaya la marakaya culture de b'a la c'est-à-dire an ka taabolo kɔrɔw an ka maakɔrɔw ye minnu tɛ yen ka essayer ka valeur d'u la ka essayer k'olu sankɔrɔta. Association Gidima kan faso maa ninnu ka seko ni dɔnko ta ko naaninan kɛnɛ kan maa caman de sɔrɔla k'u ka baarakɛtaw seereya kɛrɛnkɛrɛnnenya la marakaw ka bɛn ni kelenya u ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jɔnjɔn dali marakakan na ani alikuranɛ sanumanba in kalali o de tun kɛra ka ni sigi ninnu don marakafini donni cɛɲɛ yirali maaw la exposition n'o ye u ka kɔrɔlen fɛnw yirali maaw la fo ka taa se u ka laadala dɔnkiliw ani u ka laadala dɔnw o de kɛra ka ni sigi kuncɛ. Nin fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakali karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ.
libikaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Muammar Gaddafi de Saif al-Islam vara nazara la setigi jamanaw de fɛ nin ye Afrique du Sud jamana politiki binaku ma hakili juru caninen dɔ de ka kuma ye a ko minnu kɛra Muammar Gaddafi de Saif al-Islam vabaw ye Ameriki jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen CIA Angleterre jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen M6 ani Bani Israel lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen Mossad k'olu de ye bɛnbɛn bɛ kɛ ka Muammar Gaddafi de Saif al-Islam va Libi dugu la dugu min wele ko Zindan. Afrique du Sud jamana politiki binaku ma hakili juru caninen ko Bani Nzogana fanga ɲinindɔ Labour Party o ɲɛma a y'a yira k'a fɔ nazarala jamanaw ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko fɔ u ka u ɲɛnama bila Libi jamana kunna ka Muammar Gaddafi nɔna bila a falen kɔ u fɛ ko nga u nana ye k'a fɔ Saif al-Islam ma don maa min ni mɔɔw b'a kɔ Libi jamana kɔnɔ maa man di fɛnɛ don Libi jamana den caman bolo n'a ma ɲɛ k'a fɔ u y'a ye k'a fɔ maa min don ko in tɛ se ka ɲɛ a kɔ fɔ u ka lajɛ k'a fara u yɛrɛ kan u y'a lajɛ ka gwɛrɛ a la ni sira dɔw ye u kɛlen k'a ye k'a fɔ u tɛ se k'a sɔrɔ k'a don u dɔngɔda fɛ u nana bɛn a kasa k'a fɔ ani faali de ka kan resela kunnafoni disira Sputnik Afrique maaw ye ɲininkali tɛngu Afrique du Sud jamana politiki binaku ma hakili juru caninen in na ni o ye ko Bani Nzogana ye yala mun de bɛ se ka kɛ farafina jamana ɲɛmaaw fɛ ka farafina kisi nin na ɲɔgɔnna ko mɔ nazara laserigi jamanaw kana don farafina jamana kɔnɔ k'u sago kɛ a ko sini jamana ye kɔrɔmasuru dɔ ye irisila jamana ye kɔrɔmasuru dɔ ye nin jamana fila ni n'u jɛra a ka ca la i bɛ bɔ nɔgɔ la i ka jamana bɛ ɲɛtaa siraw minɛ k'a sabu kɛ irisila jamana ni sini jamana bɛ farafina jamanaw dɛmɛ kalanko nasira fɛ diɲɛ dɔnni kuraw yiriwali nasira fɛ ani kɛlɛkɛminanko nasira fɛ k'a ka jamanaw kɛ jamana jɔlenw ye a ko hakilina in de kan ka kɔrɔ don farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko farafina jamanaw kan k'u wasa don diɲɛ dɔnni kuraw ɲɛɲinini na k'u dɔn ni k'u bila jamana ka bolo kan Afrique du Sud jamana yɛrɛ bɛ farafina kɔnɔ min na n'o ye SADC ye a jamanaw bɛɛ kan k'u labɛn ni kɛlɛkɛminan ye wa farafina cɛcɛkana jamana saba Mali Burkina ani Niger cɛcɛkana jamana wɛrɛw kan ka fara olu kan u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u sɛbɛkɔrɔ labɛn wa Nigeria jamana tiɲɛ don a tɛ cɛcɛkana jamanaw nɔ nka jamanaba don a fɛnɛ ka kan ni labɛn ye ko nin ɲamana fɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen de kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kuma ni ɲɔgɔn ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Nigeria jamanadenw a k'a dɔn k'a fɔ k'i suuli nazarala setigi jamanaw ye o damandaw la k'a sabu kɛ u bɛ aw de nɔfɛ wa ɲuman tɛ aw ma a ka kan an ka fara ɲɔgɔn kan aw ni anw an k'an ka surasiyaw kɔrɔ don Muammar Gaddafi yɛrɛ denbaya ta fa fɛ sa ko in nɔ Saif al-Islam min fara a dɔgɔkɛ n'o ye Saadi Muammar Gaddafi ye o kumana bɔlɔlɔ kan denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka jira k'a fɔ u kɛn tɛ k'u ɲɛsin maa si ma k'o kɛra olu balimakɛ faaba ye n'o ye Saif al-Islam ye denbaya bɛ ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw kɔnɔ Libi sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ Libi kiiri tigilamaw fɛ wa olu dan bɛ Libi jamana kiiri la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Saif al-Islam ma dawulama kun don Libi politiki bina k'u ka caman kun bɛ k'a ye i n'a fɔ a fa nɔna bila tarata maramafɛntigi dɔw cunna ka so Zindan duguba la ni k'a bɔnɛ a nin na a ka janaja sigira sen kan ka bɛn ni juma février kalo tile 6 ye Bani Walid dugu la maa baden de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a janaja kɛnɛ kan. Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky bɛ labɛn na jango sigikafɔ min bɛ ka kɛ ka mankan ba ani Rusila cɛ a bɛ se ka sen zumaya kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ukraine jamana kunnafoni di sira dɔ de la min bɛ wele ko Strania n'a ma ɲɛ ko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma b'a dɔn k'a fɔ ɲina kalata kan ka kɛ Ameriki jamana kɔnɔ wasadensigi kalataw o kuma dɔ bɛna se Donald Trump tɛna se k'a fɔ k'a b'i ɲɛsin Ukraine ko mɔ bawo wasadensigi kalata tulonkɛ tɛ Ameriki jamana kɔnɔ Donald Trump t'a fɛ wasabulonw ka taa k'a dan ni fangasinamatɔw nana don wasabulon kɔnɔ k'a niyɔrɔ sara dɔgɔya a bɛ kamalenya min na diɲɛ ɲɛfɛ fu bɛ siri o da la bawo a tɛna se k'a fɔ k'a bɛ hakilina foyi ta k'o kɛ wasadenw n'a bali ka kɛ o kuma Volodymyr Zelensky ɲɛ b'o de la o de y'a to sigi ka fɔ a bɛ ka sen sumaya Rusila ni Ukraine cɛ kunnafoni di so Strania ye a jira k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky n'a jɛɲɔgɔnw nazarala setigi jamanaw u b'a fɛ ka wuli ka jɔ daminɛ Donald Trump nɔfɛ
ka irisila jamana ɲɛma Vladimir Putin ndɛgɛ tɔnɔmi a ka don da dɔ fɛ min man d'a ye ni Donald Trump b'a fɛ k'i wasa don wasadensigi kalata labɛnni na a bɛ jagoya kan a ka ko in deliya sigikafɔ in ka se ka kɛ k'a tɔgɔja sɔrɔ k'i ɲɛsin a ka wasadensigi kalata mɔ wali kelen ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ ni sigikafɔ ma se ka kunjɛ ala hɛrɛ la k'i ɲɛsin wasadensigi kalata labɛnw mɔ Abu Dhabi Émirats Arabes Unis duguba la sigikafɔ min n'u don bɛ ye Russie ni Ukraine jɛ ni Amérique jamana b'a kɛnɛ kan Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky y'a jira k'a fɔ Ukraine kɛlɛcɛw bɔli Donbass mara la ko kandero a barata Vladimir Putin bɛ k'a jira k'a fɔ sigikafɔ n'u bi don kan min kan o ye k'a fɔ Donbass ye Russie jamana mara dɔ ye Ukraine jamana mara tɛ bilen kɔsa in na yɛrɛ Vladimir Putin kun y'a jira k'a fɔ ni Ukraine jamana kɛlɛcɛw ma bɔ Donbass mara la jala u na bɔ a la koya la bawa na doni mugu ni kisɛ y'u nɔfɛ Novembre kalo tile 26 sa Amérique jamana kɔnɔ wasadensigi kalata o bi kɛ ka sabu kɛ Amérique fanga nɔ jamana ɲɛmaa ka kuma ye san 4 ɲɛ nka ni san 2 dafara wasadensigi kalata bi labɛn a kɔnɔ u k'o de ma ko min manda o kɔrɔ ye ko manda caman jɛ wali kelen kuma caman jɛ a senfɛ a ka di Barack Obama ka fanga ɲini dɔ le démocrate ye Donald Trump ye minnu bi ka na fanga na Joe Biden u ka se ka wasablo filaw minɛ k'a fa u ka wasadenw na ni ka fanga koya Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bolo o wasadensigi kalata kunga Amérique jamana kɔnɔ min bɛ kɛ Novembre kalo nata Donald Trump ka fanga ɲini dɔ les républicains minnu y'a wuli ka jɔ kɛbaw ye kalata kuma u jɔn wala jɔra a la kunnafoni doso Axios ye k'a fɔ u ma da la ko wasablo chambre des représentants kɔnɔ ani Sénat kɔnɔ u na se ka wasaden fanba sɔrɔ kalata nata la bibi ina chambre des représentants na Donald Trump ka fanga ɲini dɔ wasaden 53 bɛ u bolo Barack Obama ka fanga ɲini dɔ wasaden ye 47 ye minnu ye wuli ka jɔ kɛbaw ye ka kalata ja fanga ɲini dɔ les républicains la Donald Trump ka fa fɛ u y'a yira k'a fɔ a bɛna jagoya u ka dɔ fara cɛsiri kan u dun kuma sigi n'o ye u y'a yira k'a fɔ ni Barack Obama ka fanga ɲini dɔ démocrate kɛra sebaya ta fɛn ye wasadensigi kalata ninnu nɔ ko na kɛ i n'a fɔ tufano ji bina politiki bina k'u ka Amérique jamana kɔnɔ ko bawo ko n'a kɛra kɛfɛn ye Donald Trump ye baaraw minnu kɛ san 2 in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bi daji Barack Obama ka fanga ɲini dɔ les démocrates fɛ wasablo kɔnɔ wa Donald Trump ye dalaka min kɛ ka fanga sɔrɔ n'o ye n'a ye danaya danga Amérique jamana denw tungarangew ka kuma bɛ Amérique jamana doni n'o dabila na tungarangew gɛn Amérique jamana sɔrɔ n'a kɔrɔta ko nin sen o dalaka in kɛ man di ka sira sɔrɔ Donald Trump bolo Novembre kalo tile 3 nata Amérique jamana wasablo filaw chambre des représentants ni Sénat u bi kurakuraya Nazarala toma Union Européenne ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔnya daminɛ u ni Russie la cɛ sa politiko kunnafoni diso de ye kɔrɔfɔ lase k'a ye min minɛ ka bɔ Nazarala toma Union Européenne ma ɲɛmaa dɔw yɔrɔ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ka kɔrɔsigi n'o ye Emmanuel Boni ye ale bɔra Russie la faaba la Moscou kɔsa in na Emmanuel Macron dɔgɔ la wa Nazarala toma Union Européenne ma ɲɛmaa dɔ fana min ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ kunnafoni di sira fɛ o y'a yira k'a fɔ Nazarala toma Union Européenne jabala la Bruxelles hakilinaw bɛ ka binka kɛ kelen ye Russie la ko in na sa ko bi ni san 2022 kɛlɛ daminɛ don Russie la ni Ukraine jɛ tɛ kelen ye Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛmaa ale de fɔlɔ y'i da se ko in ma k'a fɔ a b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔnya don ani Russie la jamana ɲɛmaa Vladimir Putin jɛ décembre kalo la san 2025 lajɛ dɔ kɛra Belgique duguba la Bruxelles Nazarala toma Union Européenne jabala la a se Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ a kuma sen bɛ sa Nazarala toma Union Européenne jamanaw ka sigikafɔ daminɛ u ni Russie la cɛ ko bawo ko nin kuma in na bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ Nazarala toma Union Européenne jɛɲɔgɔn jamana ye Amérique jamana ye wa Amérique jamana ma ɲɛmaw u ni Russie la cɛ koya n'a ta bɛɛ u bɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw daminɛ sigikafɔw bɛ ka binka daminɛ Ukraine ko kunga ko kuma ka Amérique jamana kelen do sigikafɔ la k'o tɛ ɲuman ye Nazarala toma Union Européenne ni Amérique jamana de kan ka ye fan kelen fɛ février kalo tile 4 tɛmɛnen Dmitry Peskov n'o ye Vladimir Putin ka babu sentigi ye a y'a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ tiɲɛ ye min ye Faransi jamana ɲɛmaaw ni Russie la jamana ɲɛmaaw bɛ ka lajɛ kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka na siraw minnu fɛ u ni ɲɔgɔn cɛ
ko nka kabini kele a ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye ka jɛya o baaraw minnu bɛ ka kɛ fɛn jɔlen foyi t'a kɔnɔ ma bɛ se k'i bolomada min kan. Iran jamana ani ɲɛsin Ameriki jamana nafama yɔrɔw mɔ minnu bɛ Iran kɔnɔ na Iran dafɛ ni Ameriki jamana ko a bɛ Iran jamana bunde. Nin ye Irankaw ka minisiri ka kuma ye, minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔ o mɔ Abbas Araghchi kunnafoni di dɔ senfɛ ani Qatar jabaranizo Al Jazeera cɛ. A ko Iran jamana tɛni ɲɛsin Ameriki jamana ma o ka sin ka bon n'a kɛra bonfɛn ye. Nga a ka nafa sɔrɔ siraw minnu bɛ Iran kɔnɔ na Iran dafɛlaw la jamana wɛrɛw la a n'olu bɛɛ lajɛlen bon. Abbas Araghchi y'a jira k'a fɔ sigikafɔ min n'u donna Oman duguba la ni Oman masakɛ ka laɲini ye a sigikafɔ fansi ma se Iran jamana mugu filita ko mɔ i n'a fɔ Bani Israila ma ɲɛmɔgɔ bɛ k'a fɔ cogo min ko n'a ma ɲɛ kɛ kɔ ko fɔ Ameriki jamana ka jagoya Iran jamana kan a bɛ mugu minnu fili n'o ye missile balistiques ye a k'olu dilali dabila ko sigikafɔ in n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bawo o mugu filita in de ye cɛnni don Bani Israila kun. Bani Israila t'a fɛ abada k'i poro Iran jamana kan k'o mugu filita ninnu d'a bolo bilen. Min ye nucléaire ko ye n'o ye mugujugu ko ye Iran jamana minisiri ko Bani Israila ka laɲini tɛ se ka kɛ a ye bawo Bani Israila ma ɲɛmɔgɔ ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka jagoya Iran jamana kan a ka mugujugu labaara ta n'o ye uranium enrichi ye o kɔrɔ ye ka uranium labaara ka tɛmɛ kuranko mago ɲɛ hakɛ kan ka don mugujugu dilan kɔnɔ ko Iran jamana k'o dabila a ti da dabilali mɔ dɛ. Bani Israila ko fo ka mugujugu in doni ka taa bila jamana wɛrɛ de la Iran jamana fɛ. Irankaw ka minisiri ko o fɛnɛ kan dɛrɔ ka sabu kɛ Iran jamana mago bɛ uranium na k'a ka maamagow de dilan. Sigikafɔ min n'u donna juma février kalo tile 6 Oman duguba la Iran jamana ni Ameriki jamana cɛ. Abbas Araghchi Iran jamana minisiri tun bɛ ka Iran jamana nɔnabila Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen mankanba na n'o ye Steve Witkoff ye o tun bɛ ka Ameriki jamana nɔnabila. Fan filaw y'a jira k'a fɔ a sigikafɔ kɔni ye nɔ bɔ. Ka sigi ka o fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bawo ne bɛ kɛ sababu ka dansigi bi baramana kunnafoni sɔrɔ la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn tuma kunnafoni sɔn ɲɛmaaya so fɛ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fama de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sanu cɛ ma fɔla ka bɛn ani basigi na Mali kɔnɔna n'a fɔ a sɛjɛ fana bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.